Ambalima 223 Chrono TV Nyamadabaw foli ni walimando ni barkada o ye aw tay fo ya fo aw ka nyamada yoro la ani aw ka jatemine kero kelen na bela ka sangani a watini akumai la walela an fe bamanangu mi foli bakurumba kelenke o tumbe bebo amba fo aw mako aw ni nyantuma abi ben wati ben wa abi fam wati be fana ka wladoni o ko fe ka fani aw ka kunafoni kene sigitolay mimina lasi awma awka jabarani so mandi fe 223 kurundo bita bakurumbaw olu filɛ kunafoniw kɔni y'a jira an bɛ waati laban mina sungalo kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔw kɔni k'u sigi a kan k'a fɔ funani kɔni a sɛbɛkɔrɔ baden mina bɔ janton yɛrɛ la kɔni ma a bɛ se k'a fɔ o kaɲi a la kosɛbɛ an ka jɛkulu min bɛ olu ɲɛsin bɛ waati ko jateminɛnaw ma n'u b'a wele ko Mali météo olu ye kunnafoni dɔw di a bɛna kunnafoni minnu sɔrɔ maa kan ka i janto i yɛrɛ la marabolo minnu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnliya la an ka politiki maaba dɔ Musa Mara tun bɛ taama la Sikaso yan an ka wulikajɔ kɛbaw olu sera ka gɛrɛ a la u n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka sanga ni an bɛ waati min na n'o ye sunkalo ye baɲumankɛ waati do a tun bɛ o sira dɔw kana la u ye a sɔrɔ k'a dala ɲininka u y'u to nɛrɛ la ka kansiri bɔ sira la a bɛna o fana kunnafoniw sɔrɔ a kɔnɔna na ka bita kuncɛw la ni jamana kɔkan kibaru ye Senegalikaw ka maa ɲɛma kura a ye a ka baaraw daminɛ n'o ye Joma Fayi ye i ka dɔn ale kɔni ye Macky Sall nɔ nabila nin bɛɛ tamasiyɛnw ye fanga kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnla politiki bunakun kan k'a fɔ mɔgɔw n'i bilala politiki jɔyɔrɔ la a ka kan i ka kɛ ni hakili ni bonya ye a kɛnɛ ka maaba caman tun bɛ farafinna jamana kuntigiw la fo ka taa se i ka dɔn fɛn min ye Assemblée nationale ɲɛmɔgɔw ani gouvernement ɲɛmɔgɔw olu bɛɛ tun bɛ ka se ka taa Kamalen ka sigili ka se ka taa ka a seere an balimaw nin de ye bita kumabaw ye an bɛna minnu fara ɲɔgɔn kan sa ka tɛntɛn ka fara kunnafoni wɛrɛw kan ka di aw ma fo y'a fɔ aw sigiyɔrɔ la aw bisimila bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw u tɛntɛnli kɛnɛ kan an b'alu k'a fɔ an ka jamana an bɛ waati min ko sisan bi bamanankan kunnafoni tɛntɛnliw bolo ma fɛn min ye an ka kunnafoni jɛkulu min bɛ n'o ɲɛsin bɛ waati ko ma Mali météo u ko k'a da malidenw bɛɛ tulo kan ko nin waati laban ninnu kɔnɔna na ko funani bɛna dan sago an ka sigida caman na sigida minnu bɛ yen n'u ye tɛgɛ sin olu la ko k'a minɛ avril kalo kura in tile 2 ka taa se a tile 5 ma san 2024 na ko tile kɔnɔ a bɛna dan sago sigida dɔw la sigida minnu ni u ye tɛgɛ sin olu la u ka funani degré bɛ sɔn ka taa se fo 54 ma 45 degré sigida minnu ni u ye bolo siɲɛ olu la kɛrɛnkɛrɛnla sa Kayi bɛ a la o min ti bala maa la Kayi kɔfɛ Kulikɔrɔ Gawo Menaka fo ka taa se Naransan Segu Duwazankaw Tɔnbɔkutu ani Mɔpti nin sigida kofɔlen ninnu de ko min ye funani kɔni a bɛ sɔn ka se degré 45 ma sigida kofɔlenw kelen-kelenna na bolosina mara fila la mara minnu ni olu ta bɛna dan hakɛ dɔ la ko mina fɔ Sikaso ka taa se Buguni ma Bamako ale fana bɛna ɲɔri sɔrɔ a ko la o tuma a bɛ ɲini nin sigida kofɔlen mɔgɔw fɛ bɛɛ ka labɛnw sabati ka sanga ni an bɛ waati yɛrɛ bɛna ani adamaden ni lakana ka kan walasa nin waati kofɔlen ninnu minnu filɛ n'an bɛna don n'an b'o furanjɛw kɔnɔ a bɛ se ka yɛrɛ lakana o ka fisa a kow la kosɛbɛ kunnafoni nasiraw la an b'aw lɔnniya k'a fɔ bakurunba kunnafoniw la an ye a da tulo kan k'a fɔ Musa Mara tun bɛ taama na Sikaso Musa Mara ka taama min ni a tun b'a la Sikaso a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin waati ni a cogoyaw ma an ka silamɛw ka tɔnba min bɛ ni o Haut Conseil islamique ye ka sanga ni a ka o taamaw ye 223 Chrono ye layidu min di aw ma k'a fɔ u n'a kunnafoni ɲini a sira bɛɛ fɛ a n'a ɲɛɲuman bɛɛ fɛ aw bɛ se ka kunnafoni lakika sɔrɔ cogo min na ka sanga n'o ye an ka taamaden ye kunnafoni ko taamaden Ibrahima Keita ale ye Musa Mara dɛnza ka donso bɛlɛn ka se ka t'i tɛgɛ d'a kan a ye ɲininkali camanw sɛmɛ a la min tɛ a taamakun yɛrɛ ye an ka jɛ k'an tulomada k'an ɲamada a bɛɛ fɛ bawo n'i ko Musa Mara Mali kɔnɔ politiki ko bunakun kan marako bunakun kan i b'a dɔn k'a fɔ maa don maa min ye jamana in a jɔyɔrɔba caman kɛ kɛrɛnkɛrɛn la sa minisiri ɲɛma a ye minnu sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛ da Ibrahima Keita ka jabaraninw fɛ an ka o lajɛ an ka nali in bɛ n b'a fɔ fɛn dɔ kɛra laada ye a b'o o minɛn de kɔnɔna la sunkalo o sunkalo a bɛ san caman bɔ an bɛ na Sikaso komi an bɛ taa région tɔw la cogoya min na ka na ŋaniya yira kɛ
an baarakɛɲɔgɔnw an dɔnbagaw an teriw an jɛɲɔgɔnw n'olu ye imamu ye ka ŋaniya yira kɛ adamadenya kɔnɔna na o ŋaniya yira ye mun ye ka suntigɛ d'u ma a bɛ se ka kɛ sukaro ye tuma dɔw la a bɛ se ka kɛ malo ye ou bien ɲɔ ye pour que mɔgɔw ka sunkalo ka se k'a latɛmɛ nɔgɔya la ka dɔ b'u ka degun na ka dɔ b'u ka doniw na an bɛ o kɛnɛ de kan an bɛ o conseil siège la yan komi aw yɛrɛ b'a dɔn cogoya min na an bɔra ka o kɛnɛ in k'o fifa an yɛrɛ jɔlen filɛ an nana min donna an garijɛgɛ la n'an nana n'o ye an jɔlen filɛ o de kɛrɛfɛla la ka n'o di imamu ma k'a fɔ fɛnɛ k'a di imamu ma an b'a dɔn imamu kelen o kelen jama de b'u kɔ gɛlɛyaw bɛ yen olu fɛnɛ ka se ka dɔɔnin bɔ olu ɲɛsiraw la o fanfɛla fɛ o baara in bɔ o fɛnɛ minɛn kɔnɔna la donc an nana o hukumu de kɔnɔna la ayi a tɛ ka bɔ ne yɛrɛ kun mɔgɔw bɛ ɲininka en réalité mɔgɔ n'i bɛ politiki baara la ou bien n'i bɛ jama baara la maa caman bɛ yen u bɛ fɛ k'i dɛmɛ parce que u b'a dɔn i bɛ sira min kan sira jɛlen don bon a ka ca Ala fɛ n'u ye dɔrɔmɛ kelen d'i ma fɛnɛ ni e ma dɔ fara kan i tɛna dɔ bɔ a la k'a kɛ ka maaw dɛmɛ donc o la san o san anw bɛ min kɛ an bɛ welewelemada de bila ka taa an limanaw an jɛɲɔgɔnw an baarakɛɲɔgɔnw ni min bɛ se ka 1000 di min bɛ se ka 1,000,000 di mɔgɔw bɛ dɛmɛw kɛ ka fara ɲɔgɔn kan anw fɛnɛ b'a dafa san o san an bɛ dépense min kɛ dɔɔnin bɛ 50,000 sanfɛ an bɛ san o san à peu près ɲinan fɛnɛ ta kɛr'o ye à peu près 50,000 ni dɔɔnin an b'o o dépense kɛ donc a bɛ sɔrɔ nin sira ninnu de kan danaya sira don ayi a bɛ ka kɛ Mali fan bɛɛ n y'a fɔ sisan kuma kɔnɔ n ko alhamdulillah an sera ka dɔ kɛ Kidali ɲinan parce que aw bɛɛ b'a dɔn depuis salon Kidali nana Mali ka hukumu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la donc o kɛra sababu ye gouverneur bɛ yen gouverneur n'a jɛɲɔgɔnw bɛ yen an n'olu y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka dɛmɛ dɔw bila ka taa olu ka se k'o di maa minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la parce que Kidali région kɔnɔ maa caman wulilen don ka bɔ a sigiyɔrɔ la ka na Kidali k'u sigi Kidali an sera ka kɛ sababu ye k'olu dɛmɛ donc Mali région bɛɛ don ka daminɛ Kayi fo Kidali Menaka gɛlɛyaba bɛ yen komi a b'a dɔn cogoya min na an ye dɛmɛ kɛ Menaka salon ne yɛrɛ taara Menaka ka taa dɛmɛ kɛ an ye dɛmɛ kɛ Gao Tombouctou Segu Sikaso an bɛ Sikaso Kulukoro Kayi bon Bamako fɛnɛ kɔnɔna la an bɛ an seko kɛ san o san inchallah bon n'i ma fili politikimɔgɔw ye min fɔ ko transition a tun fɔra k'a dan ye min ye k'o tɛmɛna y'a dɔn o de fɔra transition ɲɛmaaw yɛrɛ ye sariya ta k'a fɔ ko transition bɛ kuncɛ mois de mars min tɛmɛna o tile 26 k'a bɛ kuncɛ o la o mois de mars tile 26 sera kalafili ma bila sen kan an b'a dɔn kalafili bɔra dɔgɔkɔrɔ depuis septembre tɛmɛnen an ka ɲɛmaaw yɛrɛ y'o fɔ mais ne bɛ min faamuya nin kɔnɔ sigikafɔbaliya o de la nin y'a kalo 2 ne bɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye aw kana to ten n'a y'a dɔn fɛn dɔ bɛ nalen a ye maaw wele aw n'u ka sigi aw n'u ka kuma aw ka bɛnkanw kɛ o k'a sɔrɔ fɛnw ka tɛmɛ a bɛ se ka na ni tiɲɛni ye sigikafɔbaliya sinon hali politikimɔgɔw ka kuma kɔnɔ u ye mun fɔ transition tɛmɛna a banna sisan an b'a ɲini transition ɲɛmaaw fɛ u ka politikimɔgɔw wele an ka sigikafɔ an bɛna a kɛ cogoya di ne bolo o tɛ tiɲɛni ye dɛ o ye dilanni de donc halisa jamana ɲɛmaaw u ka u dayɛlɛ u ka maaw lamɛn u ka maaw ni maaw ka sigi ka kuma jamana lahalaw kan maa mun b'o o nafa sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ o y'olu de ye sinon n'i kelen tor'i danna n'a gɛlɛyara k'a bɛna kɛ fo ka tiɲɛ i bolo i n'i kɔsi i tɛ maa ye dɛ maaw wele ani maaw ka sigi ka kuma halisa an bɛ continuer k'o kuma kelen f'u ye nin ne kalo caman ye n b'o kuma kelen f'u ye an bɛ continuer an b'a bisigi ni Ala y'an dɛmɛ o bɛna se ka kɛ inchallah an bɛ dugawu de kɛ jamana ye a bɛɛ bɛ jamana lahalaw dɔn bi an bɛ dugawu kɛ jamana kɔnɔdenw ka degun Ala ka caman bɔ a la jamana kɔnɔdenw ka degun Ala ka fɛgɛya Ala ka doniw fɛgɛya sunkalo Ala ka timɛ ko jira an kɛnɛ na an bɛ dugawu minnu kɛ Ala ka dugawu ninnu bɛɛ minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu k'an ka jamana ye an bɛ aw yɛrɛ fɛnɛ fo halisa Ala k'aw dɛmɛ aw ka baaraw la k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma aya an y'a fɔ ye cogo min n'i ye warabili sɔrɔ sanfɛ yɛlɛko kɔnɔna na sanfɛla fɛn caman bɛ yen o kunnafoni kunba tɛ to i la Musa Mara a bɔra ka dantigɛli minnu kɛ hakilima bɛ yen hakili donyɔrɔ sɔrɔ a la ani dɛmɛko nasiraw la an bɛ dugawu kɛ san caman Ala k'o jira an na ni kunnafoni minnu filɛ politiki bunakun kanmaw fɛ an bɛ dugawu kɛ jamana in Ala ka jisuma kɛ a fura ye
an bɛ taa jamana kɔ kan sani an ka sigi ka na ba maliba kɔnɔ ka na kunnafoni kuncɛ mali kɔnɔ senegali jamana kɔnɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛ jɔmɛ senegali jamana de la nin waati in na senegalikaw baw u ye maa ɲɛma kura sɔrɔ basiru jomayi fayi ale ye senegali président kura ye bi min ye a kalen k'a siɲɛ diɲɛma ɲɛkɔrɔ k'a yira sa k'a fɔ ale na senegali jamana kundigiya baara kɛ tilennenya mara bonya ani jamanadenw ka hakɛ lakika ɲinini o hukumu kɔnɔna la Basiru Fayi n'i y'a lajɛ maa dɔw maa min ni maa bɛ se k'a fɔ Senegali jamana kuntigi duurunan don k'a fɔ Senegalikaw ka jamana kuntigi sɔrɔ daminɛ ni bi cɛ ale ye a duurunan ye wa ale yɛrɛ maa ye sa maa bɛ se k'a fɔ tɔw bɛɛ lajɛlen si ka kɔrɔ ni ale ta de baw denmisɛnnin kɛnɛkɛnɛnin don funankɛnin a ye wele bila jamana caman ma ka se ka na a ko in seereya jamana kuntigi caman kun bɛ a kɛnɛ kan min bɛ taa se seegin ɲɔgɔnna ma Nigéria jamana kuntigi b'o la Mauritanie Gambie ka taa se Guinée Bissau ma ani Guinée olu kun bɛ a kɛnɛ kana la anw ka furanjɛlɛ fanga mɔgɔw ma to kɔ baw Mali ye taamaden kɛrɛnkɛrɛnlen bila ka taa kɛnɛ kan ni o y'an ka Conseil national de la transition colonel Maliki Diaw ale tun bɛ kɛnɛ kan ka se ka Mali jɔyɔrɔ fa ale tɛmɛnen kɔfɛ maaba caman bɛ a yɛrɛ nɔfɛ ani taamajɛkulu Yakuba Elembale taamana ministre affaires étrangères ale bɛ o la Abdoulaye Diop b'a la fo ka taa se an ka ministre min bɛ n'a ɲɛsin bɛ malidenw minnu bɛ kɔ kana la ni o ye Musa Ag Atayer ale fana tun bɛ a kɛnɛ kana la nɛgɛ kaɲɛ 11 tɛmɛnen kɔni sanga 19 waati ye jamanadenw ye danaya da maa kura min ka a donna kɛnɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ so kɔni va mɛn sa fo ka iko dakɔnɔɲi Basiru Fayi selen jama kɔni nisɔndiyara ka wasa kosɛbɛ a ye dantigɛli fɔlɔfɔlɔ min kɛ n'u b'a wele ko discours a ka dantigɛli in kɔnɔ a jira k'a fɔ Senegal ye jamana ye bi jamana min n'a mago bɛ basigi ni kelenya ani ɲɛtaa la ko ale ka fanga ɲini ni furanjɛ in kɔnɔ na ko a bɛna a ka baara ɲɛsin Senegali ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sira bɛ se ka taama ka ɲɛ cogo min Senegali jamana bɛ se ka a sɔrɔw yiriwa a ka sɔrɔw bɛ se ka basigi cogo min o ni a ɲɔgɔnna caman hali bi Senegali kunkanko la a ma tɛmɛ lɛrɛ 24 ka masakɛ ka kalenni bannen kɔfɛ a ma k'a fɔ minisiri ɲɛmaa tɔgɔ dɔnna o kɔni maa bɛ se ka fɔ a balala dɔw la a ma bala dɔw la Ousmane Sonko fanga sinɛmatɔn kɔrɔ ɲɛmaa don a ma k'a fɔ Ousmane Sonko ale de bɛna kɛ Senegalikaw ka minisiri ɲɛmaa kura ye a yɛrɛ si bɛ san 40 ani san 9 na bi n'i ye a ta k'a lajɛ Ousmane Sonko ye maa min ni Macky Sall ko waatiw la a ma dogo aw la a yɛrɛ sɛgɛnna a ɲɛnina bawo ale tun ye Macky Sall ka fanga sinɛmatɔn maa kologɛlɛnba ye min ni sanga n'a ka waati bɛ a tun bɛ bɔ ka dantigɛliw kɛ dantigɛli minnu n'a tun b'a yira k'a fɔ ni a ye fanga sɔrɔ a b'a do ta a b'a bɔ ta o labanna ka taa bɔ bolo minnu kan a yɛrɛ kɔni u taara minɛ k'a dalakuru n'o ye k'a don kaso la jamanakuntigi kalafili ɲɛkɔrɔnen na a bɔra kaso la ka fanga ɲini baaraw daminɛ nka ale ka sɛbɛn ma se ka don bawo sariya tigilamaw y'a jira k'a fɔ ɲangili minnu bɛ k'a nɔ don o tɛna se k'a to a ka se ka a kanbɔ san 2024 jamanakuntigi kalafili na nka ale yɛrɛ ni maa min y'a bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ se k'a fɔ a ko bɛnna sahaba ma bawo min sigira sisan ale de n'o jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se k'u fanga kɛ kelen ye ala ye sebaya kalifa u la o kɛra jamanakuntigi ye ale kɛra jamanakuntigi ka maadana fɔlɔ ye n'o ye premier ministre ye bibi na Senegali premier ministre kɔni o dɔnna o ye Ousmane Sonko ye a yɛrɛ fana ye dakuruɲɛ damadɔ kɛ ka layidu di mɔgɔw ma k'a fɔ mɔgɔw k'u tulo ma da k'u ɲamada ko tile damadɔ in na bɛɛ ko an bɛna ka na Senegali gouvernement kura a baara kɛcogo ni a sigicogo lajɛ min bila mɛ jɔyɔrɔ min na ka se ka o da kunnafoni min yɛrɛ filɛ nin n'o ye k'a di joona k'a fɔ Ousmane Sonko ale de bɛna kɛra Senegalikaw ka ministre ɲɛmaa ye u ka présidence secrétaire général ale de ye nin kunnafoni di ni o Omar Samba Ba nin kunnafoni tɛlimani di k'a fɔ Ousmane Sonko ale de ye ministre ɲɛmaa ye bibi na min ye Senegalikaw ye sa diɲɛmaa ɲɛ jɔ b'u la Mali tun bɛ a kɛnɛ kan délégation belebele ka se ka taa Assimi Goïta a nɔna bila ye an b'an kɔ don ɲɔgɔn na Mali kɔnɔna kunnafoniw la an b'aw ladonna k'a fɔ Sikaso ye jiriden kɛnɛ dugu ye Sikaso ye fɛn kɛnɛ dugu ye an ye taamabere ta ka ɲɛsin fɛn kɛnɛtigi dɔw ma ni o ye jabadalaw ye u y'a jira k'a fɔ gɛlɛyaw b'u ka kɛrɛnkɛrɛn la sa funɛni waatiw la jaba marali ma nɔgɔn
o fɛn min ye jaba ye sa k'u ye fɛɛrɛ camanw tigɛ u bɛ se k'a mara walasa mɔgɔw bɛ se ka bɔ a nu ma sanga n'a ka waati bɛɛ bawo n'i ye jabako yɛrɛ ta k'a lajɛ wagati dɔw a bɛ bɔ k'a kɛ fa bɛɛ ye nka wagati kunkurunin a bɛ sin ka bala ka tunu bawo fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ tɛ Sikaso jabadalaw fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka Sikaso jaba mara a mara cogo ɲuman na walasa mɔgɔw na se ka a nafa bɔ waati jan kɔnɔna la ka sanga n'o ye an ka kunnafoni taamadenw Ibrahima Keyita n'a ka jama u wulila ka se jaba dabaw ma ka se ka t'u ka ɲininkali baara sɛmɛ u la gɛlɛya minnu bɛ u ka u hami ye min ye u ka jaba baarako in na u ye minnu sɔrɔ k'o fɔ an ka jɛ ka an ɲamada olu fɛ. Bon an bɛ ka gɛlɛya min sɔrɔ jaba baara la sunkalo daminɛ ni sisan cɛ sunkalo semaine fɔlɔ ni semaine filanan ma wara jaba bɛ gɛlɛya sunkalo kɔnɔ kosɛbɛ a bɛ gɛlɛya wa marayɔrɔ ko b'an sɛgɛn komi fɛn kɛnɛ don i n'a fɔ yɔrɔ basigilen t'an ni jaba jɔra n'an bɛ se ka taa marayɔrɔ min na fɛn kɛnɛ don a cɛn ka di quoi o gɛlɛya de b'an sɔrɔ sunkalo kɔnɔ waati in na parce que an bɛ funtɛni waati la jaba cɛn ka di funtɛni waati fɛ kosɛbɛ n tɛ san yɛrɛ kalo ta fila an tɛ baara yɔrɔ foyi kɛ ni jaba in tɛ an ka baara bɛɛ bɛn mɛni ma an ma laɲini k'a la mais e yɛrɛ ɲɛ b'an ka sugu in na yen jaba m'an bolo fɛn kɛnɛ tɛ tile ma y'a ma n'a ye tile fila tile saba kɛ tile kɔrɔ n'a ma taa a bɛ difo wula la bon o bɛ kɛ tiɲɛni bon jaba wari cɛman ko n'a kɔni ye funtɛni ta dɔrɔn tile de bɛ se k'o s'a ma bon n'i yɛrɛ ɲɛ bɛ kɛnɛ cogo la i b'a dɔn an tɛ gata kɔrɔ yan voilà bon position kama gɛlɛya bɛ jaba baara la kosɛbɛ o yɔrɔ la bon an ma tɔn kiri k'a fɔ ko an tɔn kiri i n'a fɔ ka association dɔ k'an dɛmɛ jaba baara in na dɛmɛbaga si t'anw bolo wa tɔn fana t'anw bolo jaba baara in na. Prix la jaba prix ti prix kelen na jaba prix ka ca a sanyɔrɔ la a ma nɔgɔn mais jaba ye fɛn ye a tɛ se ka bila ka mɛn bon n'a nana diyagoya n'i ye minɛn san i bɛ dɔ de ɲini a kan bon an bɛ dɔ ɲini a kan bon an bɛ waati min na sisan funtɛni daminɛna bon n'a tɛ se ka bila ka mɛn donc a laban o laban i b'i ka warikun de ɲini ni warikun ma sɔrɔ i bɛ dɔ ɲini a la donc o de bɛ na ni prix yɛlɛ ka jigi ye e y'a san prix min na i bɛ na dɔ la kan mais ni e nana ka na sɔrɔ sugu falen don a ka ca donc i bɛ yɛrɛ ɲini bon yɛrɛ ɲini fana kɔfɛ tuguni a bɛ taa laban fɛn wɛrɛ la yɛrɛ ɲini yɛrɛ tɛ min kɔnɔ bilen parce que a bɛ kɛ n bɛ dɔ ɲini dɔrɔn ka se k'o sɔrɔ pour que n kana perdre a bɛɛ la donc jaba yɛlɛ ka jigi bɛ nin position de la donc tɛ fɛn wɛrɛ t'a la bon ka jaba to bɔrɔ kɔnɔ a tɛ se ka tɛmɛ semaine kelen kan jaba mana ɲa cogo o cogo ni jaba ye semaine kelen tɛmɛ k'a to bɔrɔ kɔnɔ hali ni i m'a ye i b'a sɔrɔ défaut b'a kɔnɔ donc jaba ɲuman ye n'a nana semaine kelen kɔnɔna na a ka feere n'a ma se ka feere o kɔnɔ bɔnyɔrɔ ka sɔrɔ a la bon o bɔnyɔrɔ tɛ anw bolo yan an degulen don o bɔnyɔrɔko la o degun de b'an kan awɔ jaba marayɔrɔ tɛ yen parce que an bɛ se k'a fɔ ni nin yɔrɔ place in tɛ yan i tɛ yɔrɔ si sɔrɔ sugunin na yan nɔ ko yɔrɔ min ye jaba yɛrɛ lafiya yɔrɔ ye o yɔrɔ tɛ yen bon nin yɔrɔ min filɛ nin ye i ɲɛ bɛ palɛtiw dalen na jaba bɛ bila paquet ninnu kan tile la hali guwata t'a sanfɛ bon tile yɛrɛ ma ɲɛ a ma parce que tile n'i y'a fara funtɛni kan sisan cɛmancɛ kɔnɔna bɛ mɔ diyagoya don donc a tɛ se ka tɛmɛ semaine kelen kan donc n'an kun ye yɔrɔ dɔ kɔni sɔrɔ ni yɔrɔ min bɛ se ka kɛ yɔrɔ lafiyalen ye a kɛra guwata ye o guwata ba ye o mais hali o la fɔ vanjilo ka bila a la donc o la a bɛ se ka mɛn bɔrɔ kɔnɔ awɔ. mais nin yɔrɔ in na est ce que aw wulila ka taa chambre de commerce ɲɛmaaw nɔfɛ ka taa ka gɛlɛya f'o ye. bon tiɲɛna an ma taa o la fɔlɔ parce que ɲɛmɔgɔ minnu b'an na yan an m'a mɛn olu da an ka taa fɔlɔ bon tiɲɛ yɛrɛ la an yɛrɛ m'a laɲini fɔlɔ. bon an ka jaba prix ko bɛ jaba sanyɔrɔ ko de bolo n'an y'a sɔrɔ nɔgɔya la anw b'a feere nɔgɔya la bon n'a sɔrɔ gɛlɛya la a fana bɛ feere gɛlɛya la pour que an bɛ se k'an ka dayirimɛ sɔrɔ cogo min na voilà bon nin waati in na gɛlɛyaba b'an kan parce que an ka jaba yɛrɛ a bɛ daminɛ min na fɔlɔ o ye transport ye ka jaba bɔ ɲɔgɔnna ka na yan gɛlɛyaba de b'a la bi parce que a passe ka ca dɔw bɛ ta bɔrɔ la bɔrɔ 1 150 bon dɔw ta bɛ ta kilo la mais kilo man ca bilen an bɛ bɔrɔ de ta bɔrɔ 1 150 bon o dépense ka ca bon jago dun na i bɛ fɛn o fɛn bɔ diyagoya de i b'a bɛɛ fara jagofɛn kan ka sɔrɔ k'i ka feere kɛ o de bɛ jago baara gɛlɛya anw bolo sunkalo fɛ awɔ. ayiwa a tɛ tɛmɛ nin kɔni kan a y'olu bɔra ka lamɛn baara in bɛ cogo min na ja minnu ni aw y'o fana ye o fana bɛɛ bi misali kɛrɛnkɛrɛnlen bɔ nka nin n'a ta bɛɛ an ka jɛ k'an cɛsiri an ka yɛrɛw ka wuli k'an jɔ fɔlɔ o kumana an ka sɔrɔ ka wele bila mɔmɔ an ka fara ɲɔgɔn kan walasa laɲini ye minnu ye o bɛ se ka sabati cogo min an dɔ ye sisan ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen ni dugawu kɛ ka ɲɛsin an ɲamadabaw ni maa minnu bɛ sun na nin waati in na waati yɛrɛ tɔ ma ɲɛ bilen bawo dɔgɔfurancɛ kelen bɔɲɔgɔnko an bɛ taa an n'u da sunkalo laban na hali bi an bɛ dugawu kɛ minnu sera k'a don
hali bi Ala ka a kɛnɛya ni a kunjɛko ɲuman di u ma minnu ma se ka sabu kɛ daluya caman ye an bɛ dugawu don kɛ u yɛrɛw ye Ala taala ka a baraji tilan ani bɛɛ lajɛlen cɛ aw ni ce a ka ɲamadaliw la an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛɛ laseli nata